Foli ni waliɲuman dɔn an b'o kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani filɛbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka yir'a la k'a fɔ aw sɔgɔlen bɛ Yeli Vision la nin ye gafe kunnafoniw waati selen an y'a fɔ tileganfɛ tannan kɔni o mana gosi ka ban anw bɛ don an ka studio kɔnɔ min ye ka kalimu karamɔgɔw olu kelen ka kalimu ka su dabaji la wulikajɔ o kɛlen kɔfɛ anw bɛna sɛbɛn ninnu ta k'a bɔ nanzarakan na k'a bila anw ka todunkan na ayiwa o baara min n'o o bɛ kɛla anw fɛ o ye tɛnɛ ye fo ka taa bila jumadonyaw la nin baara in an y'a fɔ karamɔgɔ bɛ anw na minnu n'o olu ye kalanbolo minɛ maa dɔw fɛ tɛmɛlen na ayiwa karamɔgɔ minnu bɛ anw na olu fana sɔnna waati ni waati anw ka sɛbɛn ninnu ta kelen kelen ka don'u ye u kɔnɔ kuma ni ka se ka olu lakali ka ɲɛfɔ malidenw ɲɛna ayiwa waasa kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la cogoya min na an y'a fɔ nin baara ninnu an b'a ɲini aw fɛ minnu n'o olu b'u sɔgɔ anw na diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ Yeli Vision o de don n'i ye Facebook ta k'a susu o kan dɔrɔn Yeli Vision i ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walima YouTube ne e b'o de kan n'i y'a don Yeli Vision siga foyi t'a la anw ka ja i bɛ bɛn n'olu ye an b'aw ɲini a fɛ a ka se ka u cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na famiya n'o sɔrɔla nin kuma in na an bɛ don ni sɛbɛn ye sɛbɛn fɔlɔ min n'an b'o ta o ye indépendant ni ale ye kanabila ye kunu kuma o kɔrɔ an ye to sira min an y'o goni k'an ka sigi an ka tɔ kɔni goni tani ka seginba o tɛ yɛrɛ ko fɔ o t'o kun bɔ tuguni min ye wale min ni a kɛra anw ka Mali yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ banbaaci minnu n'o olu bɛ wulikajɔ la an dalen b'a la a bɛ fɔ minnu ma ko État islamique au Grand Sahara fo ka taa se groupe de soutien à l'islam ma u ka wulikajɔ nin waati laban ninnu na ayiwa anw ka jamana kɔrɔyan fan fɛ a ma da o ma dɛ anw ka finitigiw olu fana y'u nɔbɔ dɔɔni dɔɔni n'a ko aw yɛrɛ aw tɛ sigi anw fana ko k'an tɛ sunɔgɔ ayiwa o wulila fari anw ka kɛlɛcɛw olu yɛrɛ wulila fori o b'u kɔ dɔɔni dɔɔni o de bɛna to tɛnɛndonya yɛrɛ la ka bɛn ni uti kalo tile 29 ye an b'a fɔ maa min ma État islamique au Grand Sahara u ka wulikajɔ ayiwa o kɛlen kɔfɛ Mali finitigiw pankuru ka wuliw nɔfɛ ka susu kun ayiwa n'o o kɛra maa 44 o kɛra min sata ye jate min bɔra fɔlɔ dɛ nka jateden anw b'a dɔn a tɔ bɛ kɔ ka na bari boli kɛra ni minnu ye olu bɛ ani u bolila ka minnu yɛrɛ fana to nin y'o jatedenw bɔlen u bolofɛnw ka se ka olu fana kɔni sɔrɔ u la nin waati in na ayiwa o kɛra anw ka finitigiw olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la y'a ye k'a fɔ nka Mali kɔni finitigiw la n'an ko an bɛ kuma ayiwa a kɛra sababu ye anw ka finitigi fila olu kɔni nin tora fɛ ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka lahara sɔnsuma olu ye maa 8 o jogina Mali finitigiw la ayiwa lafiya an b'o ɲini Ala fɛ u ka don olu ma joona nka an bɛ waati min na banbaaci ninnu kɔni ayiwa u ka munumunu salo kɔnɔ Mali finitigiw kɔni y'a da u kan susuli min n'o ye susuli yɛrɛ k'a daminɛ sanfɛ duguma ka tila k'u bɔrɔntɔ sira surun fo ka taa se sira jan ma ayiwa min kɛra laban ye ka maa 44 an y'a fɔ an ye min da u kɔ ayiwa boli kɛra ka minnu to ni jate bɔra don min na ayiwa an bɛn'o da diɲɛma kulo kan ni fasiri ni ye Abdulaye Jara ale ka fasiri ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔna la indépendant kelen kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ kuma cayalen bɛ min ye ka bɛn ni kalanta yɛrɛ a kuma kɔni cayalen bɛ ayiwa caman ko kalan k'a bɛ tale ka bɛn ni nin septembre kalo min n'a bɛna jɔ o tile 16 ye ayiwa maa dɔ fana y'a yira k'a fɔ ni kunnafoni nin tɛ bi kunnafoni ye kabini san 2021 o septembre kalo yɛrɛ la ni kunnafoni yɛrɛ kɔni ale de bɔra ka bin nka an bɛ waati min na bɛɛ b'a kalama BT kɛra jaabi ma bɔ ayiwa min ye k'a fɔ kafu yɛrɛ fana o fɛnɛ kɛlen kɔfɛ anw ma jaabi foyi sɔrɔ ninnu jaabiw olu bɛ senna fo ka taa se dɛfu kɛra o si orientation olu yɛrɛ kɔni ma bɔ ayiwa jɔn min sigi n'a ye bi k'a fɔ ko kalanta ko o bɛ se ka bɛn kalo kura min ni a yɛrɛ kan ka jɔ sini ayiwa o tile 16 ko o bɛna tila ka kɛ kalanta ye tuguni a kɔni a kɛra mankan caman ye bari denmansaw ni kalanta fɔra wariko a fɔra denmansaw ni kalanta fɔra ayiwa siyaki san b'a la a doyaji san ani fɛn wɛrɛ o dun tɛ taa wari bɔ kɔ o kama an b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ suro la ka n'a bila bi la mankan misɛnnin a kɔni cayalen bɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka yir'a la k'a fɔ ko n'o sini
no obebe alamsa rema aywa ibaye minye ministry min ka bara benimbe kalankoma ani abara kenyon ani a partenaire no oye aje atege aje nyonye onu ko numina sigi mi no obina labana ka wati fo awnyana wati kura mi ni kalan nu ko nimina ta ameto kalanko osira re ko ni kono alisa sanfe kalanso ni oye aunga university na hakli bala kimeli temele nuna mume kalanso ko fo munu ka bara benimbe kenya rema a yira k'a fɔ kalanso caman min bɛ t'i jɔ 8 ɲɔgɔnna si la olu yɛrɛ kun tɛ sariya kɔnɔ o kun tɛ sariya kɔnɔ min kɛ a kɛra gɛlɛyaba ye ka bɛn ni kimɛli yɛrɛ kɔni tɛmɛlen o de siralatigɛ la minisiri kɔni ye laseli kɛ ayiwa ani ka sɛbɛncira kalansow ma sɛbɛncira ayiwa a ka baarakɛlaw fɛnɛ ma olu ka se ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ kalanden minnu ani kalanden masa minnu bɛ yen n'u u den bɛ nin ɔkɔliso kofɔlen ninnu na u ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa gɛlɛya ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na bari a kɛra sababu ye maa caman ka kimɛli baara o donna ngalama la ɔkɔliso dɔ ye jumɛn a bɛ fɔ min ma ko Institut National de Formation Croix-Rouge Malienne n'o ye INFSS ye donc CRM a b'a la école de santé Kala de Bagineda o fɛnɛ b'a la école de santé Ba Aminata Dougouré o fɛnɛ b'a la école de formation des agents de santé EFAS ale b'a la école de santé Bakari Diakité ESBAC a fɛnɛ b'a la école privée de santé de Fana et PSF SFF ale fɛnɛ b'a la école de santé Mariam Diara ESMD o fɛnɛ b'a la école privée de santé Univers Santé EPS IS ale fɛnɛ b'a la nin ye lasɔmili ye ka ɲɛsin denmansaw ani ni kalandenw yɛrɛ ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kimɛli ninnu kɛra gɛlɛya kɔnɔ lasɔmini minisiri kɔni ye o kɛ sɛbɛn ye ni ka se ka kalandenw ko olu lasɔmi ka se ka kalanden mansaw yɛrɛ lasɔmi ka tila k'a fɔ ni ɔkɔli kofɔlen tigi ye kalanso tigiw ye u ka fɛɛrɛ kɛ mun ye ka se ka u bila sariya kɔnɔ bari maa dɔw bɛ ninnu na ni min y'a sɔrɔ min ka kalanso yɛrɛ k'a dayɛlɛ i b'a sɔrɔ o yamaruya tɛ dɔw bolo dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta ye min ye ka se ka kalan yɛrɛ kɛ o fɛnɛ yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ dɔw bolo o kama a y'a ɲini a baara ɲɔgɔn fɛ olu ka wuli ka jɔw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ nacogoya min na bari kuma caman n'a ko ninnu kɛra bin bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw de kan ayiwa o kama a ye wele da o fana la u y'a ye baara ninnu tɛmɛlen n'o ye kimɛli tɛmɛlen ayiwa mun ye diplôme o ɲɔgɔnna si 50 u taara sɔrɔ o de ye faux diplôme ye nin baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna la nka a ko an bɛ waati min na a dira kiiri tigilamɔgɔw ma a ko a kan ka tigɛ cogoya min na a jala bɛna latigɛ don n'a nataw la fasiri ale ye Abdoulaye Dambele o ka fasiri ye anw ye min bɔ indépendant kɔnɔna la indépendant kɔfɛ an bɛ n tɛgɛ don halisa tuguni an bɛ bɔ ni les annonceurs kunnafoni diba ale y'i da sɛmɛ jɔn na ni bi an bɛ waati min na a yira k'a fɔ min ye kɔɔri sɛnɛlaw ye u y'u ka gɛlɛya kɔni u y'a fɔ gɛlɛya min n'u y'a fɔ a bɛ tali kɛ u ka kɔɔriko la ayiwa engrais o tɛ sɔrɔ la ayiwa o k'i bɔ a la min ye kɔnɔ dɔw walima fɛn dɔw kɔnɔ dɔw wulilen bɛ a bɛ fɔ kɔnɔ minnu ma ko tan gɛrɛkan o ye insecte ye n'u b'a fɔ cogoya min na Kajolo mara la fanfɛ mara la coton sɛnɛlaw n'o olu ye kɔɔri sɛnɛlaw ye u kɔni u y'u ka siranko yira dɛ u y'u ka kuma fɔ ayiwa damakasi min n'u bɛ se k'a kɛ wele min n'u bɛ se k'a kɛ u ye wele kɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nin ye coton sɛnɛlaw kɔɔri sɛnɛbaw nin ye olu kulekan bɔlen dɛ jamana ɲɛmaaw k'a k'u lamɛn dɛmɛ k'a don u ma o ye jumɛn ye an ye min fɔ ni a bɛ fɔ mun ma ko tɔn nka ninnu tɛ tɔn ninnu ye tɔn min ye tɔgɔ yɛlɛma dɔw la bari ka d'a kan ko olu kɔni bɛ taa u kɛrɛ kan o de kama olu fana u tɔgɔ yɛrɛ kɛ ayiwa ko n t'an kɛrɛ kan u y'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se k'u dɛmɛ bari se o se b'olu ye produit chimique tɛ chimique ye ayiwa poison tɛ poison ye min n'o ma don sɛnɛfɛn ninnu kɔrɔ n'o ye kɔɔri ye nka halisa nin fɛn kofɔlen ninnu u bɛ k'u sɔn bari ka d'a kan u tɛ kɔɔri ta a sun yɛrɛ la dɛ u b'a tigɛ f'a ju la o fana tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa fɛn min bɛ se ka kɔɔri bali tiɲɛni yɛrɛ fana ma u b'u da don o fana la k'o tiɲɛ ni ɲanga ta anw t'a dɔn a bɔra min ala kɛlɛ don wa maa kɛlɛ
do wa an kɔni ma se k'a dɔn nka kajoro olu kɔni ye wele kɛ kɔnɔ min do u bɛ taama ayiwa n'u bɔra kajoro u bɛ taalen min o kama olu bɛ wele kɛ ayiwa ka jamana ɲɛmaaw wele fɛɛrɛ ka tigɛ joona yaasa nin ko in a bɛ se ka dan sira la cogoya min na ni fasiri nin ye Aja ka fasiri ye anw ye min bɔ annonceur yɛrɛ kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ to annonceur kɔnɔ halisa annonceur n'ale b'i da don min ye jamana minnu bɛ taama sen fɛ ayiwa maliden minnu bɛ kɔ kan fo ka taa se minnu yɛrɛ farafinna ka tilenya ayiwa o minisiriso min b'an fɛ u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko centre d'information et de gestion des migrations olu kɔni an bɛ waati min na maa 9 bɛnkan kun b'u ni minnu cɛ n'u u y'o olu ta baara la nka bi gɛlɛya kɔni a bɛ yen bari u y'a fɔ an bɛ san 2 ɲɔgɔnna si la dɔrɔmɛ kelen a tɛ ka da olu tigɛ o tɛ gɛlɛya ye min ye sarako dɛsɛ o kɔni o bɛ yen nin y'a san 2 ye nka tilesen kuncɛ ma ayiwa e ni maa min bɛnna ko la n'o ye contrat de travail ye e ka wuli ten tilesen kuncɛ ma ka sina k'o tigi fɛnɛ gɛn nin ye gɛlɛyaba ye ayiwa u kɔni y'u da don u ka gɛlɛya la k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw n'o ye nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen in ye a ka wulikajɔ kɛ bari ko n'u sera kiiri ɲɛkɔrɔ n'o ye baarakɛlaw ka kiiri ɲɛkɔrɔla ye ayiwa ko malo y'u ta ye dɛ yaasa k'u kisi o ma u y'a ɲini u fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ bari minnu bɛ baara kɛ nin yɔrɔ la maa 9 min kumara u ko olu yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ kuma dɔ waati tɛmɛnlenw na ni tige desansiw tɛ ayiwa sara kɔni o jɔra nin y'a san 2 ye ka tila k'u gɛn k'u bɔ baara la kun yɛrɛ t'a la bari ka da kan ko bi waati k'a ka gɛlɛn nin kɛra olu gɛn sababu ye yɔrɔ min na ni an da bɛ kuma bɛɛ an b'a fɔ ten ko tunkarankew ka malidenw u ka to an ka jamana kɔnɔ k'an ka faso in baara ayiwa ko an ka to baara bɛ yan nɔ minnu bɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati maa 9 pewu aw dɛsɛlen bɛ ka baara di olu ma maa 9 pewu ka dɛsɛ k'olu ka sara di olu ma denmisɛnw bɛ taama min kɛ ka taa tunga fɛ k'olu yɛrɛ k'o bali baara t'aw bolo ka di denmisɛnw ma ayiwa a tɛ ka baara yɛrɛ fana ɲɛ yir'u la minnu n'olu b'a bolo maa 9 pe maa miliyɔn denmisɛn de bɛ ka bɔ ka taa ko ɲɛɲini na ko olu kana bɔ nin kuma bɛ fɔla anw fɛ yan nka i b'a ye maa 9 o baara yɔrɔ kelen min kan k'i jija o ko la o baara yɔrɔ kelen min kan k'o kow sabati n'a fɔra olu dɛsɛlen bɛ pewu ka se ka maa 9 de sara an kɔni t'a fɔ dusu don denmisɛnw kɔnɔ k'u ka wuli ka taama ayiwa tungafɛta k'u k'a minɛ ta nka ni min bɛ se ka taa kɔni ayiwa an bɛ sira don o kɔrɔ dɛ ala ka se an bɛɛ lajɛlen ɲuman ye fasiri nin ye Mariyetu Konate ka fasiri ye a ko nin t'a bannen a ko tɔ n'a tigɛra cogoya min na an bɛ don n'a ye don wɛrɛ fasiri wɛrɛ kɔnɔ ka se ka olu ɲɛfɔ malidenw ɲɛna halisa an bɛ to ni fasiri ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala Mayiga k'a ko bɛ cogo di de min ye sɛbɛnnikɛla dɔ ye ni ale yɛrɛ a tɔgɔ ye maa min n'o ye Mononko Toali ko expert en communication marketing politique ale kɔni y'a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala Mayiga k'a a kuma kan ka fɔ an bɛ waati min na a gɛlɛyara ayiwa maliden caman y'a fɔ ko bana min bɛ yen ko o ye AVC dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'o ye an ka gouvernement yɛrɛ laseli min kɛ laseli in kɔnɔna na ko a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la maliden dɔ ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ in a kuntagala kɔni janyara fɔ bi an bɛ waati min na nɔrabila kɛra n'o o kɛra Abdoulaye Mayiga yɛrɛ fɛ ayiwa colonel Abdoulaye Mayiga ale fɛ bi ayiwa malidenw y'u yɛrɛ ɲininka yalima an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala Mayiga maa min bɛ repo la o kɔni o ka kan ni hôtel kɔnɔna de nka repo kɛyɔrɔ ko o tɛ dɔgɔtɔrɔso ye o ɲininkaliw kɛra dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ yalima sɛgɛnnafiɲɛbɔ in a kɛra diyagoya ye wa o de diyagoya sɛgɛnnafiɲɛbɔ don min n'o kɛra a ka dɔgɔtɔrɔ fɛ wa mun de kama bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw ko olu tɛ ka se ka kibaruya foyi di ka se ka bɛn ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala ale yɛrɛ kɔni ka bana kofɔlen walima a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ in ayiwa an b'an yɛrɛ ɲininka tuguni anw bɛ ka taa cogoya min na anw kan ka siran mun de ɲɛ anw kan ka mun de jɔrɔ minɛ sisan halisa an kɔni ɲɛ b'a la kunnafoni b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ka bɛn ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala ka bana ye kuma tɛ gouvernement ale ni maa si den kelen cɛ ayiwa ale y'a fasiri sɛbɛnbaga ni o y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ waati min na ya a sera ten Mali jabaraniso n'o ye ORTM yɛrɛ o yɛrɛ ka taa ka cameraba ninnu k'olu jɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔkala Mayiga kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ don wa bana don wa waasa malidenw kɔni ka se k'a dɔn ko kamanagan o kɔni o bɛ a y'a laɲini min ye
président Assimi Goïta akata selfie tewa ka photo ko tani dogotoro sugel ko wala maigay ka se ka obla dien donner asra ko ka mauka donc a fo sengena fiebo ka bu odila aywa ni ka se ka video ke ka ira ka fo ko sengena fiebo do ko yalima ni dogotoro ta ni abla le kerefe tanwa aywa fasiri koni anya fo to amina muguru toali ni ale ka fasiri nga onga famia onga jamana ni jamana chama tekli an koni an ye danbetigi jamanaw ye maa banabagato walima a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la ka t'i sigi n'o ye ka foto ta k'o bila diɲɛ dɔnna sira kuraw fa k'e b'a fɛ ka maaw la faamuya an kɔni m'o kɛ burujali de fasiri kɔni sɛbɛnna nka ni jamana bɛɛ ni komi aw ye tɔgɔ min b'i la sa an bɛ se k'a fɔ nin ye yɔrɔ wɛrɛ ka ye nka anw fɛ yan anw ka taabolow kɔni nin sɔrɔli anw fɛ yan walima nin kɛli anw fɛ yan nɔ a ma nɔgɔn dɛ nka komi a sɛbɛnna cogoya min na an b'a fɔ a fɔcogoya la ten Mamadi halisa o fasiri kelen kɔnɔna la n'o ye Sib Hebdo ye halisa an m'an tɛgɛ don min ye diɲɛ keleya tɔnba kunu an y'a ye k'a fɔ u ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kɔnɔna la a kun yera k'a fɔ ko Mali yɛrɛ la u kun bagada anw binna anw ka wasaden dɔw kan san kelen ka se ka minnu jate i na komi banbaaciw o kɛra sababu ye ayiwa u ka ni wari bɛ maa min bolo kɔ kan o wari tɛgɛ dar'o kan ni a ye k'a tigi ka fɔn gérer ani ka taama sɛbɛnw ayiwa k'u bali olu la u tɛ se ka taa taama la jamana fan si la o baara min kɔni kɛra nka i b'a ye an bɛ waati min na Mali kɔni y'a laɲini de min ye ka se ka damakasi sɛbɛn k'o don anw ka jamana tɔgɔ la diɲɛ keleya tɔnba kɔrɔ yaasa u ka se ka Faransi wele jalaki min ni anw y'a ta ka Faransi sɛgɛrɛ ka se ka a kumaw k'a mɔnɔbɔ cogoya min na nka an bɛ waati min na k'a ko bɛ cogo di yanni sigikakow kan Mali kɔni y'a laɲini uti kalo min n'an b'a la o kana ban fiyewu ka sɔrɔ sigi yɛrɛ kɔni ma kɛ bari ka d'a kan min ye conseil de sécurité de l'ONU ye a ɲɛmɔgɔya kɔni bi nin kalo in na a minɛlen bɛ chinois jamanaw de kɔni fɛ nka kunu sigi a kɔni a kun tɛ nin ko fɔ nka i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na Faransi a ye wale nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ an y'a ye a fɔra an ɲɛna wa an lasɔmina waasa mun ye diɲɛ keleya tɔnba ye olu kana sɔn Mali ye damakasi sɛbɛn min don ka se ka u tɛgɛ magaw la o fana tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye Senegali an kɔrɔ Macky Sall a m'a ka gɛlɛya dɔn n'o ye Senegali gɛlɛya ye Macky Sall a m'a ka gɛlɛya dɔn n'o ye farafinna gɛlɛya ye Macky Sall a ma gɛlɛya dɔn don min na Amarigo o bɛ bin Mali kan Macky Sall ale de wulila ayiwa k'a fɔ k'ale bɛ kɛ Faransi olu ka soronnadolibaga ye nka a bɛ ɲinɛ mun kɔ nanzaradon yɛrɛ bɛ ka wuli ko ayi olu yɛrɛ ma dɛsɛ farafin to olu soronna don olu ka soronnadonbaga o y'u yɛrɛ ye ayiwa ni citanya don a k'o fɔ an ɲɛna ni baaratanya don a k'o fɔ an ɲɛna ayiwa Sonko anw bɛ ale ka baara k'a kalifa o la o de kama tuguni a yira k'a fɔ Faransi bɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa sigi min ni Mali y'a laɲini o kana se ka kɛ cogoya min na nka anw bɛ yan nɔ bi malidenw bɛ mun ɲininkali k'u yɛrɛ la anw teri ye Irisi ye anw teri ye n'o ye chinois jamana ye wa a bɛ fɔ jamana wɛrɛw bɛ yen minnu n'o olu na anw bɛ kan kelen fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ n'o ye siège permanent olu b'o kɔnɔ nka halisa Mali ka sɛbɛn ayiwa da ma don a la a kiiri yɛrɛ a ko yɛrɛ a kuma foyi ma fɔ anw b'an yɛrɛ ɲininka anw teri ye mun ye olu bɛ mun de kɔnɔ yalima olu bɛ se ka mun de fɔ anw ɲɛna nka waati tɛmɛlenw na kɔni an b'a dɔn k'a fɔ Mali minisiri min bɛ ni ale ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni ye n'o ye chinois ka lasigiden min b'an fɛ yan k'a wele k'a ɲininka anw ka sɛbɛn a kibaruya a bɛ cogo di ɲininkali kɛ sanfɛ u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna walasa an bɛ se ka faamuya sɔrɔ la fasiri o ye Jabere Sega nin ye ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Sib Hebdo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni ne fana bɛna dan sigi an ka bi ayiwa gafe kunnafoniw na an y'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye a y'a caya ka janya ninnu k'a cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yaasa kunnafoni olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ ne b'a fɔ ɲɛna a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ